Aw ɲɛ bɛ ni dagabana so minnu jɔlen na nin ye DSC Samake construction maaw bolonɔ de awɔ DSC Samake construction maaw u bi so jɔ i bɛ ala kale ko so ale dɛsɛna de u ka baara tɛ sojɔ dɔrɔn ye dɛ u bɛ so plan ni ka olu bɔ BTP topographie u bɛ nin bɛɛ lajɛlen ni ka o kɛ n'i b'a fɛ ka terrain san papier jɛlen DSC Samake construction bi terrain feere so finition ɲuman u b'o kɛ décoration u bɛ o fɛnɛ ni ka o kɛ e de bɛ station baara la i b'a fɛ ka station ni ka o jɔ u bɛ station ɲɛnɛmanba ni ka olu fɛnɛ ka olu jɔ ka soupassement ɲuman ka o k'i ka so la ka nɛgɛ ɲuman k'a la o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw i ka so jɔlen tɛ bin a yɛrɛ ma fiyewu DSC Samake construction b'a ka baara ni ka o ɲɛdɔn i mago bɛ kunnafoniya wɛrɛ la sa i senfa biribiri i ka se u dagayɔrɔ la ni o ye Moribabugu ye station Orix masurunya la Coy nɛgɛjuru sira 70 41 27 59 66 23 18 58 baara ɲɛdɔn o ka to baara dɔn b'a bolo DSC Samake construction maaw u b'u ka baara u b'a ɲɛdɔn. Bi an bɛ sibiri la novembre kalo tile 23 san 2024 aw minnu bɛ k'an lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Mali kunnafoni bɔlɔlɔsiraw fɛ aw ni ɲatuma aw bisimila bi a ka kunnafoniya olu kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛla ka sanga ye kunungo jumado ye novembre kalo tile 22 an ka jamana furancɛ fanga ɲɛma général d'armée Assimi Goïta ale kɔni UEMOA kɔni douane délégation kɔni bisimila Kuluba palais kɔnɔna la min kɛra lajɛba dɔ kɔni senfɛ o kumala bala kurabolo dɔw ani laɲini kura minnu bɛ u fɛ ka taa fɛn min ye an ka jamana olu ɲɛtagaliko ani a sɔrɔ k'olu ta fanfɛla fɛ. Joliba TV ni o kɔni ye kunnafoni diso ye an ka jamana kɔnɔna la ale kɛlen kɔfɛ ka Isa Kawujimi kɔni bisimila interview minnu kɔnɔna la ni a kuma la fɛn min ye Burkina Faso coup d'état ko kuma min kɔni fɔra ni a yira la ko maa dɔ kɔni tɛ la safa wari miliyari 5 di a sɔrɔsilaka dɔw ma k'u ka coup d'état kɛ Burkina jamana ɲɛmaa la ni olu kɔni minɛna o kama Isa Kawujimi kɔni kumara ka sanga ni kuma ninnu ka u galontigiya ka sigana kɔni dɔ la min kɔni bɛ se ka kɛ ni lagosili kɔni ye ka ɲɛsin jamana marabagaw kɔni ma o kɔfɛ a fɛn min an ka jamana autorité de la communication ye ni o ye an ka jamana kunnafoni diso walima laseliso ka ɲɛmɔgɔya soba ye o ye Joliba TV yɛrɛ kɔni ɲɛmaa wele ka taa a ɲininka a dalakan olu yɛrɛ kɔni na o de kama kunungo a kunnafoniya kɔni bɔra ka bi ko fɛn min an ka jamana autorité de la communication haki o kɔni ye Joliba TV ka licence minɛ a la o b'a yira Joliba TV bɛna datugu a tɛna kunnafoni di kɛ tuguni wa a tɛna wele an ka jamana kunnafoni diso olu kɔni fɛ tuguni. Kasangani AES jamana ni o ye Alliance des États du Sahel Mali Burkina Faso Niger olu kɔni ka bolo di ɲɔgɔnma kɔni ye u kɔni rencontre ministériel ba dɔ kɔni kɛ min yɛrɛ kɛnɛ ka an ka jamana général d'armée Assimi Goïta Burkina jamana ɲɛma capitaine Ibrahim Traoré fo ka taa se Niger jamana ɲɛma ma général de brigade Abdelrahmane Tiani u kɔni ye sigi kɛ ka kuma fɛn min ye ka dɔ ka fɔ réunion ba dɔ kɔni kɔnɔna la min kɛra u ka fɛn min ye réunion ministériel kɔni ta ko fɔlɔ kɔni walasa u bɛ se ka kuma basigi ko olu kan cogo min o bɛ se ka nati Burkina Faso Mali ani Niger jamana yɛrɛ kɔnɔna la cogo min ala ka AES jamana ɲɛmaw fanga se ala k'an don an jugu olu kalo dibi la. An bɛ taa Gawo ka olu kɔni fɛ yen nɔ a kunnafoniya carila an ka jamana ɲɛmaw yɛrɛ kɔni fɛ ko fɛn min ye garabali minnu bɛ an ka jamana kɔnɔna la an ka jamana ɲɛmaw kɔni kɛlen kɔfɛ ka a laɲini kɔni ta o ye garabali fɛn fɛn bɛ dugu kɔnɔna la ka u bɛɛ wuli ka taa u sigi kɔfɛ yɔrɔ olu kɔnɔna walasa ka se ka lakana kɔni k'o sabati cogo min na ani ka se ka an tanga ka bɔ bingani wale olu kɔni caman man togoya min na o hukumu kelen de kɔnɔna la Gawokaw fana fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ ko u ka garabali minnu kɔni bɛ dugu kɔnɔ olu sigiyɔrɔ bɛna falen o kama ka sanga ni alamisa novembre kalo tile 21 fɛn min ye bagan feerelaw ni o ye garabali bagan feerelaw ye u ni marabolo ɲɛmaw sigira ka kuma u ye laɲini kɔni kɛ o tɛna ban gouvernement ka fɔ man kan u b'a ɲini ɲɛmaw ka fɛɛrɛw sigi sen kan ka se ka u fɛnɛ lakana u sigiyɔrɔ kɔrɔ olu la. An bɛ taa Bankasikaw olu fɛ yen nɔ a kɛra jeudi don novembre kalo tile 21 tɛmɛnen san 2024 sifinaka dɔ k'a to moto sanfɛ a kɔni tun bɛ ka boli moto la wagati min na a taala yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ bombe de kan ka sɔrɔ a ma dɔn min kɛra sababu ye k'a yɛrɛ bɔnɛ ani na a kɛra ka sanga ni alamisa don nɛgɛ kanɲɛ 10 wagati kɔni ye accident yɛrɛ kɔni kɛla Jalasago ani Wanjana dugu de kɔni ni ɲɔgɔn cɛ ni o yɛrɛ bɛ Bankas cercle kɔnɔna la ka sanga ni seereyaw ka ɲɛfɔli u ye a yira k'a fɔ ko an bɛ wagati min na i ko sisan nɔ ko bombe kɔni bɛ ka to ka don u ka yɔrɔ la ni mɔgɔw kɔni bɛ to ka yɛlɛ kaw yɛrɛ ɲinɛma a yirala k'a fɔ maa min kɔni bɔnɛna ani na a tɔni kun bɔtɔla don a ka foro la ka i kunda a ka so kan an b'a fɔ ala ka hinɛ kɛ banbagatɔ la.
an bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Laginɛ Conakry ka olu kɔni fɛ yen nɔ Laginɛ Conakry olu sifinnakaw kɔni ka parlement o maa b'a dɔn ni o kɔni tɔgɔ de ye ko Safiyatu Jabate wa o kɔfɛ ni activiste fana kɔni don a kɔni tun bɛ lycée de la ni ale kɔni tanyana k'a sabu kɔni kɛ a bamuso ka ɲɛfɔli la a ye a ka téléphone de don kuranna sufɛ sunɔgɔ ye a ta joona a sunɔgɔla ka téléphone to a disi kan wa a tanyana nin cogoya in de kɔni na a tanyana ka si to san 17 la an b'a fɔ Ala ka badabada dali nɔgɔya Safiyatu Jabate ye maaw ko kɔlɔsi téléphone na ka d'a kan a bɛ mako ɲɛ cogo min na a bɛ se ka cani fana kɛ o cogo la. An bɛ taa Senegalikaw fɛ yen nɔ Senegal jamana ɲɛmaa Basiru Diomaye Faye a yirala k'a fɔ fɛn min Russie jamana ɲɛmaa Vladimir Poutine a ye Basiru wele téléphone kɔni na téléphone ci min kɔni kɛra ni Basiru Diomaye Faye kɔni invité ye a ka taa Russie jamana kɔnɔna la walasa u bɛ se ka taa sigi ka kuma ani ka baara kurabolo dɔw caman kɛ Russie jamana ni Senegal jamana ni ɲɔgɔn cɛ ka sanga ni ɲɛfɔlikɛlaw ka ɲɛfɔli a yirala k'a fɔ Senegal jamana ɲɛmaa a kɔni invitation yɛrɛ kɔni o accepté. An b'an ka bi kunnafoniya kuncɛ Burkina Faso douanier maaw olu ka wulikajɔ kɔni sera ka to kunungo juma novembre kalo tile 22 u ye tɛgɛ kɛ réseau dɔw kɔnɔna ni o kɔni makulu dɔw de ye minnu bɛ taji kɛ 20 litres bidon caman kɔnɔ ka taa di Karɔgɛna diinɛ tigilamɔgɔw ma u ka jamana kɔrɔyan fanfɛla o de kɔni fɛ o de kama douanier maaw ka wulikajɔ sera ka to u ye tɛgɛ kɛ u la kuma min na u kɔni ye u minɛ u ye taji litiri 7,300 bɔɲanko ne kɔni sɔrɔ u bolo u minɛla ka di fanga tigilamɔgɔw ma ɲangili min ka kan o na da u kan wa kiiri yɛrɛ kɔni minɛ kɛ u ka jamana tribunal de grande instance kɔnɔna la. Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbagaw aw tulo garisɛgɛ kɛra ni kunnafoniya damadamani ninnu de ye bi an b'a fɔ aw ni ce a ka lamɛnni ko ɲuman na aw k'an bɛ tɛnɛ ni Ala ma basi kɛ ni aw la Ala k'an si jɔ ko kɔnɔ Ala k'an ka jamana basigi.